ni dagabana so minnu jɔlen na ni DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Mali kunnafoni bɛ yan nɔ aw kunnafoni ale de kama ka se ka kunnafoni jɛlen ɲini k'a di aw ma ka o to aw sigiyɔrɔ la an bɔ dɔlɔnya k'a fɔ ko bi ye décembre kalo tile 4 ye san 2024 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Fondamela bi an ka ministre ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye tɛnɛndon décembre kalo tile 2 san 2024 ale kɔni tun bɛ archevêché an ka faba ale kɔnɔna la yan nɔ ka kɛ ni an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛ koɲɛw ma ni o ye Mahamadu Kone ye a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u taara bɔ ɲɔgɔn ye la fɛn min ye an ka diinɛ tigilamaw ye ni o ye katolikiw olu ye u taara bɔ ɲɔgɔn ye la an ka chrétien diinɛ tigilamaw olu yɔrɔ la bɔɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka église catholique ka laɲini kɛ olu ma olu fɛ ka se ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ale ma général Abdoulaye Maïga a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin église catholique ma kɛrɛnkɛrɛnna sa u bɔra ka hiji min ni ka ale labɛn sisan nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na o labɛnko ɲuman o sira fɛ archevêque ka ɲɛma ni o ye Robert Cissé ye ale ni a ka maaw u ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka ministre ɲɛma ale yɔrɔ la ka tila k'a yira k'a fɔ ko u ka dɛmɛ kɔni bɛ jamana ale ma ani ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati jamana ale kɔnɔna la cogoya min na k'a ladɔnniya k'a fɔ an ka ministre ɲɛma a tɛmɛna Haut Conseil islamique fɛnɛ o kɔnɔna la ni alisilamɛ diinɛ tigilamaw fɛnɛ ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o kɔfɛ Bamakɔ tutigɛbaw ani olu fɛnɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye ni o ye ɲarew ye ɲarelakaw olu fɛ yen nɔ a ka se daraviw olu ma daravilakaw olu fɛ yen a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ sa a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin ma ka tila k'a ɲini fɛ k'u ka duwawu kɛ jamana ye bɛn ale ni kelenya ani basigi bɛ se ka sabati an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na. Kɛlɛkɛ cɛw olu kɔni ye tada banbagaciwale tigilamaw olu u kɔla minnu kɔni kabi MINUSMA kɔni y'a ka minɛn cɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la utukalo san 2023 a banbagaciwale tigilama minnu caman kɔni tun ɲininen don an ka finitigilakaw olu fɛ u kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fagara an ka kɛlɛkɛcɛw olu fɛ sanfɛ pankuru ale la tɛnzanwatɛnkaw olu fɛ yen nɔ a kɛra kari tɛmɛnen jamana marabagaw ye sɛbɛnfura bɔ an ka jamana ɲɛma ale tɔgɔ la k'a yira k'a fɔ ko o bɔra kalama k'a fɔ ko décembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2024 dolanci kɛnɛ min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Zerekore Ginekaw ka jamana o kɔnɔna la maa caman kɔni bɔnɛna ani na yen nɔ maa caman fɛnɛ olu kɔni joginna an ka jamana ɲɛma ale tɔgɔ la ka taa se gouvernement maa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ la taasi bila kɛra ni ka ɲɛsin Guinéenw ka jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ni o ye Mamadi Doumbia ye k'a yira k'a fɔ ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a dɛmɛ a ka ni dusumakasa in o la duwawu don kɛra ka ɲɛsin banbagatɔw olu ma maa minnu fɛnɛ joginna sa Ala ka nɔgɔya k'u ye.
Kidal marabolo ɲɛma ni o ye journal de division Elhaji Gamu ye ale kɔni ye bɔɲɔgɔn ye ni ka o kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen o la bɔɲɔgɔn ye min ye ni a kɛra Takalot dugu ka taga se Kidal na a lamini o ma ani dugu marabagaw kɔni ye kuma falen falen ni ka o kɛ wagati min na an'ulu tilalen o kɔfɛ ani Koniba dugu ka taga se Talakot dugu la lamini u n'u maaw fɛnɛ ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa kuma falen falen bolila fɛn min kan o de ye bɛn ani kelenya ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na o ye o kumaw ni ka olu falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ. Kerecɛnw ka hiji tako 53 kɔni o kɛra kitakaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o la ɲinɛ taara ka bila minɛn min kɔnɔna la sa o de ye jamana sifinnakaw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Malikura ni ka ale baara o de kɔnɔna la sa san caman maa bayirika caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ u kunda kita o kan walasa ka fara ɲɔgɔn kan ka taa kita kulu o kɔrɔla la kulu min ni a bɛ wele ko Maria la ka taa Ala deli ni ka o kɛ yen nɔ ɲinɛ hiji yɛrɛ kɔni kɛra wagati min na sa o y'a sɔrɔ jamana kɔni ale bɛ gɛlɛya o la kerecɛnw kɔni u ye duwawu don kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana ale ma bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na san o san u bɛ nin hiji in kɔni ni ka ale kɛ an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ diinɛ koɲɛ olu ma i n'a fɔ ladala ko ale tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ni o ye Mahamadu Kɔnɛ ani a jɛɲɔgɔnw fɛnɛ tun bɛ yen nɔ minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sɛnɛ koɲɛw ma olu fɛnɛ tun bɛ ka taa se gouvernement maa dɔw olu ma an bɛ duwawu kɛ Ala k'an si jɔ ka san wɛrɛ ta o ma kɔnɔ. Sanubɔyɔrɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Fekola SA min ni kanajanw de kɔni bɛ ale ɲɛmaaya la n'a bɛ wele ko BD Gold a syndicats kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'a jira k'a fɔ k'u bɛna baara bila ni ka o boloda min n'a bɛ daminɛ novembre kalo tile 29 ka taa kuncɛ décembre kalo tile 5 nata la. An bɛ taa kucɛlakaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na tinani kɔni ale sɔngɔ yɛrɛ na kosɛbɛ tinani min ni ale kilo yɛrɛ tun bɛ feere wari 180 ka taga an bɛ taa kucɛlakaw olu fɛ yen nɔ tinani kɔni ale sɔngɔ yɛlɛlen don kucɛlakaw olu ka sugu o kɔnɔna la tinani min ni ale kilo tun bɛ feere wari 120 ka taa se wari 150 ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a bɛ ka feere wari 180 ka taa se wari 240 ma tinani jagolaw olu y'a jira k'a fɔ ko tinani yɛrɛ kɔni tɛ ka ye sugu o kɔnɔna la ko ni wagati min na kalo kɔni ale bɔlen don fɛn min ye mɔnikɛlaw ye olu kɔni tɛ tinani ɲɛnama ni ka o sɔrɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Fasokaw olu fɛ yen nɔ u y'u ka lɔgɔti dilan usine fɔlɔ ni ka o dayɛlɛ u ka jamana o kɔnɔna la min n'u ka jamana ɲɛma ni o ye capitaine Ibrahima Traoré ye ale kɔni ye baaraw ni ka olu kolomokari sibiri tɛmɛnen na Bobojulasokaw olu fɛ yen nɔ ni tamati dilan usine yɛrɛ kɔni nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye u ka jamana o kɔnɔna la u y'a tɔgɔ kɔni da ko Sobeto. An bɛ taa Ginekaw ka jamana o kɔnɔna la u ka dolanci terrain bɛ yen nɔ ni bɛ a wele ko Zerekore dolanci kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna la maaw de kɔni ye ɲɔgɔn digi kosɛbɛ min ni a kɛra sababu ye ka maa 56 ka olu bɔnɛ u ni na ka maa caman ni ka olu jogin o siratigɛ la sa u ka jamana kɔni dala tile 3 dusumakasa o la min n'u ka minisiri ɲɛma n'o o ye Ba Uri ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ tile 3 dusumakasa jamana bilala o la u ka jamana bandiru bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bila cɛmancɛ o la k'a jira k'a fɔ maa minnu tanyana olu ka denbayaw la k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nin dusumakasa in ale la. Kunnafoniya kuncɛni Namibi jamana ale ye Namibi kɔni ye a ka jamana ɲɛma ni ka o suganti ni o yɛrɛ kɔni ye muso ye ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye muso ka kɛ u ka jamana ɲɛma ye ni o ye Netumbo Nandi Ndaitwah ale si bɛ t'i jɔ san 72 la u ka vice présidente don ni o ye parti au pouvoir ye kunnafoniya ale dira kunu sɔrɔ décembre kalo tile 3 san 2024 u ka commission électorale la ale fɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la an tɛ se ka an ka kunnafoniya kuncɛ cogo si la ni an ma foli kɛ ka ɲɛsin an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ma ni o ye DSC construction ye jamana caman kɛ n'a ka cɛdenw u bɛ baara la duguma cogo min na u bɛ baara la sanfɛ tentɔ sojɔko la hami ni jɔrɔ o ka bɔ aw la aw ka sojɔko la i bɛ Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkan na o ma terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a jɔcogo o t'i kɔnɔ a plan yɛrɛ o t'i kɔnɔ DSC construction
solution bɛ yan o de kama ka plan ɲuman bɔ ka di aw ma ka so jɔ k'a ban pewu ka tile ta ni k'a di aw ma ka sɔrɔ aw ni maçon ma se ɲɔgɔn ma aw ni maa si de kɔni ma se ɲɔgɔn ma aw ka so jɔliko la cɛncɛn m'a labɔ o supasuma ɲuman ma k'i ka so la o si tɛ DSC Samake construction ma olu ka baara la u ka baara ɲɛdɔn kɔni bɛɛ u bolo o tuma la a y'u ka nɛgɛjuru sira a ye o banba walasa aw ka se ka kunnafoni taw ni ka olu sɔrɔ aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan